Balmao aya fo tare agressif Bamako minye sanayele kalanso ye sene bangamara aleni jege moni vétérinaire ka nga jamana kono a chien folo ni yo da le toy Bamako ka fe école supérieure privée des sciences et techniques agricoles sotiba Bamako ya minye mama fa saka kalange sene kota nasra fe bagamara jege mo vétérinaire ani seneta sra bela jelen fe I wasado agressif la unuka système LMD ni mamba fe ka DIT ke sa ka nyeshe reproduction animale incinération artificielle annuellement ibe se ka taye munu fana ba fe ka licence ke en médecine vétérinaire ulu fana be se ka taye mi DIT reproduction artificielle animale o bela jele kalambe ke agressif la Bamako atula mamunu mana yen sugandi I kɔni b'a dɔn I bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye bagan mara jɛgɛ mɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔsɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔsɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn bɛ k'a la I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye agressif Bamako ye a bɛ Bamakokaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Stade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire do wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen do yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Cila nga bara o bara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la kiri dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbilibolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ I komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka service wele walasa aw kana tiɲɛni na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban I kiniboloya fan fɛ I bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo hôtel Lafiya ale cokolen bɛ I kiniboloya fan fɛ I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do
cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka sɔrɔ de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman min ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor pays bɛ labaara i ka téléphone PDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle ni wuli An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye alamisa ye min ye janvier kalo ye an sera ale tile 8 ma dɛ fala ye. Sayi kalo in ka teli dɛ. Janvier bi munumunu i b'a sɔrɔ ale banna. Février fana man jan. An bɛ dugawu kɛ fala ye. Sini kɛnɛ labankoɲuman Ala k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma. Min ye tile hɛrɛ Ala k'a caya. Ni waati na sai n'o ye ɲinan san ye fala ye a daminɛ ni vitesse ye dɛ a daminɛ ni vitesse ye fan bɛɛ lajɛlen fɛ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ɲinan san a kalamanama don dɛ an bɛ dugawu kɛ sa Ala k'a timɛ ko ɲuman da ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma sini kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'o d'an ma sɔgɔmada in na an bɛna na kuma sanuko ka fala ye sanuko an bɛna na mun ɲɛfɔ a la ani an bɛna na kuma di maa fana k'i hakilina di a ko kan sabula anw ye dɔ fɔ maa wɛrɛw bɛ yen olu ko bi ko min ka jugu ni nin ko bɛɛ ye an ka jamana yɛrɛ siniɲɛsigi bɛna kɛ cogo di ni sanubɔw in banna dɛ an ka jiw bɛ kɛ cogo di an ka kɔw bɛ kɛ cogo di a ka bɔ yɛrɛ pewu minnu bɛ ka fɛn sɔrɔ a la bi o yɛrɛ ka bɔ a la pewu siniɲɛsigi jumɛn b'an ka jamana ye ni sanubɔ dingɛ ninnu n'u taara k'olu lankolon to k'an ka kɔw to tan an balimakɛ dɔ n'ale tɔgɔ ye ko Umar Gassama a bɛ États-Unis a y'a hakilina d'an ma sɔgɔmada in na an n'an da don la CNT mɔgɔw olu fana y'an wele kunu fala ye yaasa ka se ka hakilinaw sigi ɲɔgɔn kan olu ko fo bɛɛ jɔyɔrɔ de ka f'i ɲɛna sanubɔyɔrɔ la o la jamana yɛrɛ ye sanubɔ sariya kura min sigi CNT bɛ baro sigi ko ka bi sɔgɔmada in na CNT yɛrɛ baarakɛyɔrɔ la fala an bɛ se ka fɔ tare énergie a ka minɛn min kun tiɲɛnen don o minɛn kununko nɛgɛ kanɲɛ 18 waati o dilanna n hakili la k'a fɔ mɔgɔw y'a lakɔlɔsi dɔɔni bi k'a ye k'a fɔ ko an bɔra heure 3 la ka yɛlɛ dɔɔni fan dɔw la an bɛ dugawu kɛ sa Ala k'o kɛ ɲɛtaa ye n'an bɔr'o la conseil des ministres ale y'a ka laadala ɲɔgɔnye kɛ jɔyɔrɔ dira maa dɔw ma min ye ministre ka baara kɛlen ni baara bolodalen olu dɔw fana dan tigɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la mara taabolo ko la fala ye ministre so min bɛ saniya ni yiriwali kuntalajan kunna ale ka bolofara minnu kan ka sigi an ka sigidaw la sɛbɛn min b'o hukumu kɔnɔna na o sɛbɛn falenna conseil des ministres la ale fana bɛna na a jɔyɔrɔ ye min ye marabolow kɔnɔ k'o d'u ma nka marabolo ɲɛmaw olu de kan ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ sisan kununko conseil des ministres ye tali kɛ o la kidalikaw école karamɔgɔ minnu ka sara dulonna o ko k'u ma sɔn ne fala ye ko sabula ko gouverneur kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko Bamakɔ ni Kidali kɔni k'a ma se maa ka fɛn fɔ a ye na o la o k'o taali o ma nɔgɔn école karamɔgɔw u y'u dan tigɛ an na dɔ f'o la zonw fana bɛ sɔn nka min ye polisiw ye olu fana kɛlen don k'u kalikan di u ka ɲɛmaaw ma an bɛ taa kalabankɔrɔkaw fɛ yen marafa ko dɔ o kun ɲaaminen don ye min ye commissaire ye a n'a ka dankan n'o ye Kante olu sera ka wuli ka jɔ kɛ k'u bolo da o maaw kan farikolo ɲɛnajɛ zɛgiliw u sera Tanger fala ye Tanger o ye Maroc dugu ye dugu min n'u kan ka taa ndolantan kɛ ndolantan bɛ kɛ yɔrɔ min na fala ye o tɔgɔ ye ko stade Ibn Battuta maa minnu ye kalan kɛ an ka jamana kɔnɔ o ye Ibn Battuta tɔgɔ mɛn ale fana ye dɔnnibaaba de ye a yɛrɛ nana Mali la yan arabu don nka a nana Mali la yan sabula sɛbɛn caman bɛ yen Mali kɔrɔnfɛ yan fan kan Ibn Battuta a ye sɛbɛnni k'o kan
u ye farikolo ɲɛnajɛkɛyɔrɔ in tɔgɔ ta ka da ale la aigle kɔni ɲuman sera u yɛrɛ ye min fɔ u ka u ni Tunisie ndolantan kɔfɛ joueur yɛrɛ bɛ kuma degeyɔrɔ karamɔgɔ danga o kumakan b'an bolo ka taa fara min ye Seydou Bilen kan min ye Seydou Keita ye ale fana kumakan b'a la an na o bɛɛ lajɛlen di maaw ma ka sɔrɔ ka quart de finale programme k'o kɛ k'an ka baabu ale kuncɛ sɔgɔmada ni kɔkan kibaruyaw ye. Fala ye sanuko kuma cayara kunungo sente maaw olu ye wele bila an ma an ka hakili jagabɔ kɛ fɛɛrɛ mun b'u ka commission bolo n'o bɛ dugu jukɔrɔ nafaw kunna an ka jamana kɔnɔ olu ye jateminɛ min kɛ kuma fɛn fɛn filɛ senna nin ye nin bɛɛ cɛ ka ɲi nka maaw b'a dɔn min bɛ sɛbɛn kɔnɔ wa n'o ye kɔdi kura ye sariya mun sigilen don sanu bɔli ni sanu kɛli la ko ka se ka o ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna o la sa u ko ko bi u bɛna baro sigi kɛ n'a fɔ ma ko atelier in kun bɛ kɛ mun ye mun bɛ kɔdi kɔnɔ mɔgɔw jɔyɔrɔ kan ka kɛ mun ye maaw bɛ fɔn ɲɔgɔn min na o fura bɛ se ka latilen cogo di min ye kɔdi kura in ye o b'o kɔnɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko kɔdi kura in kɔnɔna fala ye min ye orpaillage ye ale jɔyɔrɔba b'a la sabula n'i y'an ka jamana lajɛ minɛ bi k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko orpaillage ninnu yɔrɔ minnu filɛ nin ye olu fana ye kobaw ye yɔrɔbaw de bɛ bi maaw yɛrɛ bɛ taa sanu bɔ u yɛrɛ ye kɔdimini min sigira sen kan san 2023 a bɛ Mali jɔyɔrɔ bonya kosɛbɛ n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ sanubɔyɔrɔ minnu lakodɔnnen don an ka jamana kɔnɔ n'an b'a fɔ olu ma ko sociétés kɛmɛ saradala n'olu tun bɛ 20 de di an ka jamana ma an ta kɛra 35 ye fasoden minnu b'a fɛ fana k'u sen don sanu baara la olu bɛ o 35 in o kɔnɔna na fala ye yɛlɛmaba min yɛrɛ kɛra a la kosɛbɛ o ye k'a fɔ Mali jamana yɛrɛ de ɲɛ bɛna jɔ ko ninnu na kosɛbɛ baara bɛ kɛ cogo di an ka sanubɔyɔrɔw la o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ sa san 2 tɛmɛnen na baara min sera ka sigi sen kan a ye yɛlɛmaba don jamana ka sɔrɔ ka se ka yakubaya ni sanu ye min ye Mali jɔyɔrɔ min kun ka dɔgɔ fɛɛrɛ minnu kun sigilen don min ye sanubɔlaw ye u tun bɛ wari dɔw sara fala ye ko k'olu bɛɛ lajɛlen to yen k'a kɛ jamana yɛrɛ ka hakɛ a ka se ka taa wagane kɔnɔ min ye dugudenw ye n'o olu ye sigida maaw ye marabolo maaw ye ko ka se ka yiriwali fana ta ka ɲɛsin olu ma baara bɛ se ka kɛ cogo min na bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na olu ni sanubɔyɔrɔ cogo minnu b'u ka sigidaw la fala ye a ka ye yɛrɛ zen k'u ka baara a tɛ taa kɛ ni mayo ni di ye ka taa kɛ ni dɛbɛni dali ye ka t'u kɔ don ka furakisɛnin 2 di ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye nka nɔ ka ye dugu la a kana kɛ aw bɛ sanu bɔ yɔrɔ min fala ye yen ka di yen ka yelen bɛ yen anw bɛ gɔngɔn mugu kɔrɔ su ani tile an tɛ ka ji tɛ to an ka kɔ tɛ to an ka balo tɛ to o ka dabɔ o ka bɔ a ko la sariya kura in ye o kuma fana fɔ CNT maaw ka kuma na fɛn dɔw tun bɛ yen fɔlɔ o tun yamaruyalen don k'o di sanubɔlaw ma k'u k'o kɛ exonération ye min ye sanu feereko ta nasira fɛ ko o bɔra sariya kura in kɔnɔna na k'o ye fala ye laɲini ye mun ye sefa wari miliyari 500 faso ka se k'o sɔrɔ k'o fara a ka tɔnɔ kan sanu bɔliko la an ka jamana kɔnɔ k'o bila wagane kɔnɔ yaasa bɛɛ lajɛlen ka dama kɛɲɛ min ye sariya kura in ye a sigira sen kan k'a baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛ ka ban nka min ye kɛnyɛrɛye tigilama dɔw ye ale ni maa minnu bɛ yen n'olu ta ye sanubɔyɔrɔba ninnu ye fala ye olu dama ɲɛ kumuna dɛ kɛlɛ min yɛrɛ bɔra la i bɔr'o kalama o ani bariki ka kɛlɛ bisa CNT maaw ko u ye fɛn caman mɛn nin tile laban in na sigida caman bɛ yen kuma in cayara a yɔrɔw la nka min bɛ yen n'o kan ka fɔ maaw ye o ye nin de bɛ sɛbɛn kɔnɔ aw bɛ se ka nin kɛ aw tɛ se ka nin kɛ n'u ye nin baro sigi kɛ fala ye u yɛrɛ bɛna min ye mission ye parlementaire ka se togodaw la ka se sigidaw la ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye u k'a dɔn k'a fɔ ko sanuko yɛrɛ bɛ cogo di sɛbɛn ko cogo di maaw k'u ta n'u bila dɔn min ye ɲɛfɔli ye k'o kɛ a ko la o hukumu kɔnɔna na sa an balimakɛ dɔ bɛ yen i n'a fɔ alamisa o alamisa an bɛ kuma di maaw ma fala ye ale tɔgɔ ye ko Umar Gassama ale bɛ États-Unis kaw fɛ yen sanubɔyɔrɔ n'o ye damandaw ye olu kɛcogo ani sanu yɛrɛ kɛcogo ale miirina ye min ye an ka jɛ ka ale lamɛn. Assalamu alaikum Kasim. Abedi ça va? A kɛra da 2 ye. I ka denbaya i barakɛ ɲɔgɔn tout le monde se porte bien. Bɛɛ bonne année, bonne santé. Ala ka san wɛrɛ, Ala ka ɲinan san, Ala ka sanni kɛ san barikama ye. Ala ka kɛ san hɛrɛma ye. C'est à dire que n tun bɛ fɛ k'an da don orpaillage ko de la quoi. Maliyɛnw bɛ orpaillage ko minɛ na cogo min na
ne ɲɛna nin t'a minɛ cogo ye quoi mɔgɔw tɛ fɛ ka baara de kɛ u tɛ fɛ ka sɛnɛ kɛ tuguni u tɛ fɛ ka cikɛ kɛ u tɛ fɛ ka baara foyi kɛ tuguni parce que a bɛ bɛɛ ɲɛna n'i ye dingɛ sen i bɛ sanu bɔ i bɛ miliyɔn caman sɔrɔ i ma miliyɔn sɔrɔ bi sini n'i ye dingɛ sen peut-être o y'i ka chance i bɛ miliyɔn sɔrɔ donc n'a b'i kunkolo kɔnɔ don o don k'a fɔ n'i ye dingɛ sen sini de o bɛ k'i ka don ye i bɛ miliyɔn 100 sɔrɔ ou bien miliyɔn nin sɔrɔ i bɛ nin sɔrɔ Afrique du Sud ni ɲɔgɔn de tun bɛ yen u bɛ ka taa dingɛ sen yɔrɔ bɛɛ ko sanu mais le gouvernement s'est levé u ye mun de créer u ye brigade spéciale de créer uniquement pour ça tu vois c'est-à-dire que brigade ni ça relève pas de la mine hein, ça relève de la défense il y a famille parce que ça c'est un problème national ni un problème ni ka jugu na li terrorisme ya parce que avec dugukolo mun tiɲɛ dugukolo mun bɛ ka tiɲɛ a tɛ se ka reconstruire tu vois parce que n'i y'a ye i bɛ sɛnɛ kɛ dugukolo la dugukolo filɛ nin ye élément de b'a kɔnɔ n'i y'u détruire sɛnɛ tɛ se ka k'a kan tuguni quoi bon ji ninnu filɛ nin ye an bɛ ka ji minnu min Mali la a jiw man ɲi a ma c'est des ji qui sont empoisonnés donc a b'a aw yɛrɛ tiɲɛ tu vois i bɛ mɔgɔw ye ko nin kidney denmisɛnnin fitinin a kidney ma ɲi a donna tan a bɔra tan foyi tɛ ni nin jiw tɛ parce que ji mun na b'a min a ji tɛ se ka purifier o parce que fɛn minnu bɛ k'a la produit chimique ni fɛn minnu bɛ k'a la c'est-à-dire k'a bɛ désintégrer à un niveau moléculaire mɔgɔninfin ɲɛ tɛ se k'a ye donc i y'a purifier cogo o cogo n'i y'a min dɔrɔn a bɛ dégâts k'i kɔnɔ a b'i kɔnɔnafɛnw tiɲɛ a b'i yɛrɛw tiɲɛ bon jɛgɛ kɔni ko tɛ o tu vois jɛgɛ bɛ ji mun la n'a ni fɛnw b'a kɔnɔ ne y'o jɛgɛ dun e kɔni b'a dɔn o tɛ jɛgɛ ɲɛnama ye t'as vu jɛgɛ yɛrɛ ka se ka balo yɛrɛ kɛ sɛnɛ tɛ se ka kɛ jɛgɛ tɛ se ka minɛ tuguni i tɛ se ka foyi k'a la tuguni quoi hali baganw tɛ se ka balo t'as vu mais c'est très sérieux dugukolo ni ji mun bɛ ka tiɲɛ bi an bɛɛ de jɛn don mɔgɔ min bɛ taa ka taa licence ta ko a bɛ nin yɔrɔ nin exploiter ko sanu mais ale ta tɛ yɔrɔ nin ye o yɔrɔ nin ça appartient à l'État ça appartient à nous tous an bɛɛ de jɛ don donc ne kɔni bɛ mun ɲini quoi gouvernement fɛ quoi a ka loi kura labɔ loi min b'a to mɔgɔ fɛn fɛn ni étranger et spécialement chinois u tɛ mun k'u bara u kana n'o k'an bara u ka interdit l'exploitation des mines artisanales c'est-à-dire u ka interdit complètement quoi a dégâts mun filɛ nin ye quoi an tɛ se ka réparer quoi a se tɛ Mali ye ka réparer u bɛ ka dégâts mun don an kun quoi walayi mais mɔgɔw tɛ se ka mesurer parce que u tɛ nin sigida ninnu na filanan ye jumɛn ye il faut que an ka bɔ émotion kɔnɔna la o ni sentimentalisme ni humanité ko ninnu an ka b'olu kɔnɔ quoi loi ye mun fɔ o ka appliquer quoi tant que n'o de ma kɛ dɛ nin tɛ se ka dabila quoi komadan kelen a ka sari kɔnɔ n'i m'a ta ka dabada fɛ a b'i minɛ k'i bila kaso la gouverneur bɛ ten c'est à dire que Mali yɛrɛ kɔnɔ quoi sanu exploitation licence u k'a réviser d'une manière sérieuse a kana kɛ komi a bɛ kɛla cogo min na sisan quoi sinon dugu ninnu bɛɛ bɛ tiɲɛ et puis a bɛ bɛɛ kɛ fugari ye mɔgɔ si tɛ fɛ ka baara wɛrɛ kɛ ni sanu bɔ nin tɛ quoi or place n'i y'a ye diɲɛ fan fan na parachute dɔrɔn de don tu vois s'enrichir très rapidement o dɔrɔn de don mɔgɔ bɛ se ka taa mɔgɔ ta ka bɔ fo sini ka na k'i fa jamana kɔnɔ tiɲɛ o bɛ se ka kɛ cogo di e bɛ se k'o faamu cogo di même ni ne tɛ balola Kɛɲɛba ça fait partie du Mali mɔgɔ minnu bɛ sigi yen mbaramɔgɔw de don d'une manière ou d'une autre u ka dugukolo bɛ ka tiɲɛ bɛɛ ɲɛ sigilen b'a la bɛɛ bɛ k'a ye sɛnɛ tɛ se ka kɛ yen tuguni jɛgɛ tɛ se ka minɛ tuguni bagan tɛ se ka balo tuguni ni o sanu yɛrɛ exploiter ka ban a bɛ mun de kɛ o kɔfɛ a b'a sigi ka ɲɔgɔn lajɛ donc nin bɛ cogo min na tan quoi vraiment a conséquence c'est tellement néfaste sanu kirikira ni fɛn ninnu c'est tellement néfaste non an tɛ se ka mesurer yɛrɛ quoi n'an ma bɔ nin fɛn ninnu kɔnɔ non mais a dégâts autorité kan ka wuli k'i jɔ quoi i y'a faamuya même ensemble mɔgɔ ninnu
Amou sera dongodo, ni nous ka barayo, qu'il contraste ces choses-là. Ou coup c'est là. Et ya famille, ou coup c'est là ka domu me kala dugu konna la. Ni comment na muma ka baraka ya wulu ka boy. C'est très simple. Gouverneur mutaka barala, ala wulu ka boy. C'est très simple. Et ni mo ki ba empêcher ka barake, ka abalika ka barake. Abo tigimene. Ni problème c'est très simple. Mais il y a photo maintenant, warumbe duguma de, on a un problème quoi. Faut de cadon quoi. La corruption c'est un cancer. Tu vois. Jama fin et kremoto ta kodu. O de corruption yon. Corruption te fait un renoté o. Bel fin de. Mo kelemo ta ko bla poche kono. Ki signo ye. Faut te boire là. O de ni. Hein? Village Koutrou. Ka fantok tonyon. Hein? Eh ben c'est que le mec a eu. Mais le gouvernement ka voulu qu'il joue. Il faut que, c'est-à-dire que l'autorité au cas, il s'agit qu'on ait des dables quoi. Au niveau du village, au niveau du chef du village, on va arrêter de complètement quoi. Qu'on arrête tout. Mais dernier là quoi, c'est tellement énervant. Nani ma dabla jamana fait kono quoi. Ah, jamana dombe tonyon. Ta kata jamana orla kibita sanubo ou tiese ni tranje kibita sanubo ba we munki là. Il faut aller au Ghana. Sinon on va faire même mal la kosana, be bora Ghana de Ghana. Parce que les Ghanais ont dit que non. On vous accepte pas, c'est tout. Ou bora Ghana de Ghana. Parce que là, nous, on a un maillon faible. Et puis, ils font ce qu'ils veulent. Ils s'en fichent. On a la classe en bola, on va bâcher dans tout le monde. Ah, à Dougoulou Tchène, à Dji Tchène, en étant c'est qu'on a. Mais il faut quoi, quasiment, il faut, voilà. C'est énervant. Merci beaucoup. Falai, min ye sanugo ye a kuma ka ca a ko bɛɛ lajɛlen a tɛ se ka ɲɛfɔ nin waati na n'an bɔra sanugo kuma na an b'an kunda tumutu albilal al-sudan kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la DDR iko baara min bɛ senna Fala ye a na kɛ k'a fɔ nin waati laban in na tuuru sera tumutukaw ma labɛn min kun kɛra général de corps d'armée Ismaël Wage fɛ yaasa ka se ka DDR baaraw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan tumutu n'a bɔrabolo n'a tɛnkundugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na maa maa bɛ yen n'i b'a fɛ ka marifa bila i ka se ka na o baaraw ka taa o sigi sen kelen kan min ye nin kalo in tile 7 kunungo o daminɛna tumutu kɔnɔna na Fala ye i b'a dɔn k'a fɔ mɔku kan dɔ tun b'ale bolo ye n'o tun ye kɛlɛkɛlakɔrɔw ye accord kɔnɔna na o kɛnɛ kelen min bɛ fasoba Maliba jamana kɔnɔna na tumutu DDR maaw olu de bɛ nana yen ta sa k'u wasa don o la ka se ka baara kɛ o la sa DDR yɛrɛ ɲɛmaabaw u ni Bakun Kante ye ɲɔgɔn ye n'o ye tumutu gouverneur ye fɛɛrɛ ka sigi sen kan maa maa bɛ nin waati na sa n'i b'a fɛ ka marifa bila i bisimila tumutu kɔnɔ jɛkulu in ale ka baarakɛyɔrɔ o bɛ yen wa tumutu fantan 4 bɛɛ lajɛlen na fana maa minnu bɛ yen n'u b'a fɛ ka marifa bila o fana welelen don u ka na baara in kɔni nin y'a daminɛnen ye marabolo tɔw olu taw daminɛlen kɔfɛ sa sisan tumutu ta ale daminɛ waati ye o kɛra kunungo tumutu yɛrɛ ale kɔnɔna na sangaw fɛ yen a yera k'a fɔ sa wolomasiri taba denmisɛn minnu tun bɛ kalan na ninnu ye bɔ ko ni y'olu ka maaw bɔlen de filɛ nin sa n'o ye u b'a fɔ ma sa ko 23e régiment militaire a bɔko filanan de ye nin ye Fala ye denmisɛnnin minnu tun b'a la sa a bɛ taa se 800 ma 335 o ye armée de terre maaw ta ye 422 o ye garde nationale ta ye 12 o ye génie ta ye min ye maa 25 o ye gendarmerie ye 6 ye sɔrasiw ka farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ye maa min ka kuru cayara ni bɛɛ lajɛlen ta ye ale ko in na sa o na kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Mohamed Fɔnba ye 17 buruburu 54 20 o sanfɛ Fala ye Kidal n y'a f'i ɲɛna n ko école karamɔgɔ ninnu ko k'u ma jɛ ni gouverneur ka baara ye min ye école karamɔgɔ minnu bɛ Kidal u y'a yira sa k'a fɔ ko tiɲɛ don gouverneur ye baara min kɛ olu y'a kuma mɛn koyi min ye k'olu ka sara dulon k'olu ma se ka taa u bɛ jɛkuluba min kɔnɔna na sa n'o ye Sénégal signataire du 15 octobre 2016 ye olu ko k'u ye gouverneur ka kuma mɛn nka min ye école karamɔgɔ 300 ɲɔgɔn ko
ani faso ka cakɛlaw olu le bɛ ko in na ekɔli karamɔgɔw ko sa k'olu kɔni kungo ye u yɛrɛ ta ye olu b'o de ɲɛdɔn u ka ɲɛmaa min bɛ yen n'o ye Mulayi Koniba Kulibali ye a ko tiɲɛ don a fɔra ko olu ma se ka taa nka gouverneur kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko ka bɔ Bamakɔ yan kɔni ka taa min ye Tumutukaw fɛ yen o ko o ma nɔgɔn kosɛbɛ o hukumu kɔnɔna na sa min ye fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ min ye Kidali sira a bɛ se ka di olu ma cogo min na u ka se ka baara kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u y'a yira sa k'a fɔ ko fo o de ka ɲɛɲini waleya ninnu fana bɛ ka kɛ waati min na bi jamana bɛ cogo min na min ye ekɔli karamɔgɔ ninnu ye u y'a yira k'a fɔ ko a baara ka gɛlɛn ka bɔ Bamakɔ ya mobili la k'a fɔ k'i b'i kunda Kidali kan u ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ yaasa olu bɛ se ka taa cogo min na min ye baara in ye u ka se ka taa kɛ u kɔni min ma u dusu kasi kosɛbɛ sara ma tigɛ a dulonna de o kɔrɔ ni maa min sera ka segin i bɛ t'i ka baara daminɛ i ka sara a na d'i ma ɲɔgɔn ɲa u bɛ k'o ɲini u ni gouvernement ale ni ɲɔgɔn cɛ fala ye kunun ni kunna siniko an ye kuranko gɛlɛya fɔ min ye kuran maaw ye u tun y'a fɔ ɲɛna ko degun min b'u kan kununko a yirala na k'a fɔ ko o baara banna bi ko maaw bɛ se k'a lakɔlɔsi dɔ farala u ka kuran kan baara wɛrɛw bɛ sen na sa ka bɛn ni sunkalo yɛrɛ kɔnɔna ye ani énergie yɛrɛ ɲɛmaayaso ale bɛ wuli ka jɔ min na bi maaw kana se ka degun sɔrɔ nka u yɛrɛ kɔni bɛ labɛnna sa ka se ka bɔ ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kan n'u labɛnna waati min fala ye n'a kana kɛ min ye an n'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan nka bi u kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko kabini kununko nɛgɛ kanɲɛ 18 waati min ye degun min tun b'u kan a degun sera ka wuli yɔrɔ 3 kun don a yɔrɔ 3 bɛɛ lajɛlen dilanna sabanan o de banna kunun ka bɛn fitirimagɛn ale waati ma an b'a fɔ sa ala k'o kɛ ɲɛtaa ye n'an bɔra énergie du Mali kɔnɔ an bɛ taa Sangaw fɛ yen Sangaw ka Monseigneur Assa Florence Kone laadala san daminɛ o san daminɛ ale bɛ taa bɔ kasoladenw ye fala ye laada a y'a timɛ koyi min ye chrétien ɲɛma in ye a bolangolomata wala ye bɛ tali kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ale ni hinɛ o hukumu kɔnɔna na ka na ni donbolo ye nisɔndiya ka se k'o di min ye maa minnu bɛ bi n'olu bɛ kaso hukumu kɔnɔna na a ko sa ko a kɔni bɛ min ɲini u fɛ u k'u jija min ye matigi ye u k'ale lakodɔn min ye tanu ye u k'o da ala ye yaasa u bɛ se ka bɔ nin degun kɔnɔna na fana wa min a y'a ɲini u fɛ u ka se ka don min ye chrétien diinɛ o hukumu kɔnɔna na yaasa baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka segin nka donbolo fala ye maa ma bɔ maa la o la dɛ o dira bɛɛ ma i n'a fɔ laada la u b'a kɛ cogo min na kuma bɛɛ san ale kɔnɔna na Kulukorokaw fɛ yen ɲɛkanbugu n'an b'a fɔ ma ko katarati maa 2,109 ko a yera o de la fala ye san 2025 kɔnɔna na Kulukorokaw fɛ yen min ye sɛgɛsɛgɛli ye o kɛra u ka CSRF kɔnɔna na jaabi in kɔni bɔra sa kununko ka kɛ ni maa minnu bɛ ɲɛ furakɛli kɛ Kulukoro kɔnɔ nka o y'a yira sa ko maa 100 ani maa 50 olu ɲɛ sera ka furakɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn kalo hukumu kɔnɔna na min ye ɲɛdimi wɛrɛ fana bɛ yen n'o ye ɲɛdimi jalan sugu ye o fana bɛ maa 3 la maa 2,000 ani kɔ in na an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na conseil des ministres ale kɛnɛ kan. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye Naduma tɛmɛ na daga kɔnɔ conseil des ministres laadala ale bɛ kɛ Kulubakaw fɛ yen tarata o tarata araba o araba baara in bɛ sigi jamanakuntigi n'o ye général d'armée Asimi ye ale ka yamaruya kɔnɔ kununko min ye sɛbɛn minnu bɛ se ka kɛ ɲɛbila sɛbɛnw ye olu baaraw kɛra sariyaw ye olu baaraw kɛra conseil des ministres a ye jɔyɔrɔ di maaw ma ministres ka baarakɛlaw ni baara bolodalen olu fana ɲɛfɔra ka kɛ ni mara yɛrɛ kamabɔli sigicogo an ka jamana kɔnɔ marabolo sigicogo ani mara kɛcogo min ye ministre so min bɛ yen ni ale bɛ jamana kɔnɔna na saniya yiriwali kuntalajan o hukumu kɔnɔna na
ale ko fo sariya kisɛ min b'ale bolo ka baara kɛ ko ka falen sariya in b'a to sa min ye mara kama bɔli hukumu kɔnɔna na min ye marabolow ye olu yɛrɛ bɛ se k'u jɔnya fa cogo min na saniya ko ani ka nɔgɔ ale ni nɔgɔjugu kɛlɛli baaraw kɛ fala ye ko kɔrɔlen na sa n'i ye sariya kɔrɔ in ta k'a lajɛ o tun b'u yamaruya u ka se ka fɛɛrɛ sigi sen kan marabolow kɔnɔna na min ye guvɛrnɛriw ye olu ni sɛrɛkiliw olu kun dan ye o ye sisan a yera k'a fɔ ko min ye ko ye f'o ka falen jɔyɔrɔ in yɛrɛ ka labila de pewu koyi ka di marabolotigiw ma k'a daminɛ komini na sa u ka fara kan sabula komini na mɔgɔw olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ fanga dɔ ka di olu fana ma u ka se ka baara in kɛ ni ye ɲɛbila sariya min sigilen filɛ sen kan a bɛ nana sariya min ko ka se k'o kɔnɔna falen o ye sariya kisɛ min kun taara san 2023 marisi kalo ale tile saba ani sariya kisɛ fana kun sigira sen kan janvier kalo tile 23 san 2012 o b'a to sa marabolotigiw olu jɔyɔrɔ n'u jɔniyɔrɔ kan ka sinsin cogo min na o na ɲɛfɔ wa min ye a tɛna dan fiyewu an ka marabolow kɔnɔna ma kominiw ale ni bamakɔ disiriki kɔnɔna na sa bɛɛ lajɛlen na i sinsin nka a ɲininen n'u fɛ sariya kisɛ in kɔnɔna na fala ye baara o baara n'u b'a kɛ n'o kolo ka giri kosɛbɛ minisiriso in ka maa ma falen u ka wele bila olu ma yaasa u bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya a ko la cogo min na o mana tɛmɛ ka bɔ yen jɔyɔrɔ ko ta fan fɛ minisiriso min bɛ yen n'o bɛ an ka jamana ni jamana tɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna n'o ye job ka minisiriso ye o secrétaire général o kɛra Mustafa Traoré ale conseil des affaires étrangères ye secrétaire général agent comptable Mali ka lasigidenso la Genèvekaw fɛ yen o kɛra Youssouf Touré ale inspecteur de trésorerie ye secrétaire agent comptable Mali ka lasigidenso la Dakarkaw fɛ yen o kɛra Aramatu Kulubali ye ale contrôleur financier ye minisiriso min bɛ n'o bɛ sɛnɛko kunna conseil technique o ye Tombe Jabira ye ale ingénieur agricole génie rural ye o bɔlen kɔ sa ministre ka baara bolodalen kɔnɔna na farikolo ɲɛnajɛ ministre ale ye conseil de ministre la dɔnniya sa k'u bɛ su min sigi n'o ye fasoden ɲumanya su ye ɲinan ta k'a bɛna na kɛ janvier kalo tile 22 Bamakɔ ani Kati tako filanan in kɛ kun ye mun ye sa ka min ye fasoden ɲumanya k'a don maanifinw na maanifinw yɛrɛ k'u tabiya an'u jɔyɔrɔ k'olu fa yaasa adamadenyaw bɛ se ka diya cogo min na min ye fasoden ɲumanya ye a taabolo sugu bɛ yen fɛɛrɛ fɛn bɛ se ka sigi sen kan ka se ka maaw la min ka misali ɲumanw yira maaw la su in kɛ kun ye o ye Abdul Kasim Fama ko a ɲininen don sifinnaka bɛɛ lajɛlen fɛ fala ye yiriwali baara minnu n'u y'o kɛ u ka sigidaw la an'u sera ka ko minnu kɛ olu ka se ka na kɛnɛ in kan u ka lakodɔn ka se k'o yira maaw la minisiri min bɛ muso den ani du kunna ale conseil de ministre la dɔnniya sa k'u bɛna na don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛnamaya don min o ye février kalo tile 6 ye fala ye nɛgɛkɔrɔsigi o kuma tɛ sa wa ko k'a lajɛ an ka kabilatigiw an ka tontigiw n'an ka dugutigiw n'an ka koɲɛnamabaw olu sen bɛ se ka don nin ko in dabilali la cogo min na n'o ye musomanninw ka nɛgɛkɔrɔsigi ye ko so min ye don in kɛrɛnkɛrɛnnen in ye a bɛna na kɛ baro sigi ye kuma ɲɛfɔw ye ka fɛɛrɛw lajɛ baara minnu kɛra Mali yɛrɛ kɔnɔna na kabini ko in daminɛna ani ɲɛfɔliw k'o bɛna na kɛ minisiriso min bɛ sɔrɔ jagoko kunna an ka jamana kɔnɔ ale conseil de ministre la dɔnniya fɛn fila la fɔlɔ ye mun ye ɲɔgɔn ye sabanan min kɛra jagokɛlaw tɔgɔ la AES Bangun kan n'o kɛra Ɲamekaw fɛ yen décembre kalo tile 15 n'o tun y'a siɲɛ sabanan ye o ye yɛlɛma minnu kɛ kɛnyɛrɛye tigilamaw ni jagokɛlaw cɛ AES kɔnɔna na k'o ɲɛfɔ min ye kɛnɛ in kan ye yɛlɛmaba minnu bɛna se ka kɛ sa min ye AES jagoko ka sigi sen kelen kan u ka se k'u yɛrɛ tɔgɔla chambre de commerce fana sigi o kumaw fɔra fɛɛrɛ ni dabaliw lajɛra sa ka hakili jagabɔ kɛ ka bɛn ni san 2025 baara minnu kɛra k'o kimɛ min ye sɔrɔ bɛ se ka don da kelen fɛ cogo min na san 2026 kɛnɛbaw ni jɛrɛbaw minnu bɛ kɛ kɛnyɛrɛye ale ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ dɔ ka fara o labɛn cogo n'o k'o kɛcogo ɲuman kan yaasa sɔrɔ bɛ se ka yakubaya cogo min na AES jamanaw kɔnɔ min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen k'o sigi sen kan minisiriw ka kuntilennaw n'u ka baarakɛcogo bɛ se ka kɛ min kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ni kɛnyɛrɛye tigilamaw kana fɔ ɲɔgɔn kɔ fɛɛrɛ fana ka sigi sen kan n'o ye bololabila sɛbɛn ye min bɛna tali kɛ baloko ta nasira la AES jamanaw tɔgɔ la ka jɛ ka o sigi sen kan a bɛ fɔ min ma ko convention bolodiɲɔgɔnma convention fala ye min b'a to sa baloko ta nasira fɛ AES jamanaw bɛ se ka jɛ ka o kɛ wa u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye chambre de commerce ye AES tɔgɔ la ko k'o fana lajɛ u ka sɛbɛn bɛ se ka sigi sen kan cogo min na min ye sɛbɛnkura minnu bɛ yen sisan n'olu fana kan ka sigi sen kan AES yɛrɛ chambre de commerce ni ɲɔgɔn cɛ k'o fana fɛsɛfɛsɛ baara bɛ se ka kɛ cogo min na teliyara ale minisiri kelen n'o ye Musa Galabe Musa Alassane Diallo
ay conseil des ministres la doniya sa ko min ye maaw be hakili jagabɔ kɛ ka baara min kɛ ka sigi sen kan n'a bɛ fɔ ma ko OAP ale ka jɛrɛba 65 na k'o kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la kongokaw fɛ yen baara in kɛra décembre kalo tile 4 ka taa bila tile 13 la Congo Brazzakaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa kun cɛlen bɛn kɛra ministres fɛ fɛn minnu ka o ye fɛn damadɔw ye baara mun sera ka kɛ u fɛ san tɛmɛnen na o kimɛli sankura musaka min kan ka don baara in na k'o fɛsɛfɛsɛ ko in senfɛ fala ye ɲɔgɔndanw bɛ a la a bɛ fɔ ma sa ko Grand Prix Award OAP ko Mali ma to kɔ koyi an ka jɛkulu min sigilen don yan sa n'o bɛ maanifinw tɔgɔ la kow la kɔlɔsi n'o o ye ka se k'o taa ɲɛ n'a b'a fɔ ma ko centre de promotion propriété intellectuelle industrielle ko o ye jɔyɔrɔba sɔrɔ kɛnɛ in kan ye a ka baara kɛcogo ɲuman a n'a ka maaw bisimila ko ɲuman na minisiri ko sa yanni ale ka bɔ Congo maliyɛn minnu bɛ yen a n'olu ye ɲɔgɔn bisimila minisiri min bɛ kɛnɛya min ye maanifinw tɔbɔtɔli ka taa se adamadenw ka kow ma ale ye conseil des ministres la doniya sa n'o ye colonel major Asaba Jalo ye banako min bɛ an fɛ yan nin waati in na a ko ko nin dɔgɔkun in kɔni ta fala ye o cayara ka tɛmɛ dɔgɔkun nɛnɛ kɛra o o cayara ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ta in kan furancɛla fanga ɲɛmaa général d'armée Asimi ale ko k'an bɛɛ lajɛlen ka hakili to an yɛrɛ la kuma tɛ nin waati minnu na fiɲɛw ni nɛnɛw ni fɛnw ka ca an k'an yɛrɛ tanga yaasa an kɛnɛma bɛ se ka to cogo min na banaw kana se ka an kɛlɛ k'an bi Bamako janvier kalo tile 7 san 2026 secrétaire général du gouvernement Birama Kulubali chevalier de l'ordre national lema aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa kiliyan fala ye an bɛ taa minisiriso min bɛ kɛnɛya ko kunna n'o ɲɛmaaya ye colonel major Asaba Jalo Touré ale ye INPS directeur kura fala ye a y'o bisimila kuntilenna minnu b'a bolo ani fɛn minnu b'a bolo k'o di ale ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa baara in kɛra minisiriso yɛrɛ ka lajɛso kɔnɔna na maa min n'o ye INPS directeur kura ye n'o ye Idrissa Bakari Jara ye ale tun bɛ kɛnɛ kan ka taa fara minisiri n'a baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen kan sariyakisɛ min bɛ yen sa n'o bɛ Jarakɛ ale sigili kofɔ INPS kunna fala ye da taara o ma min ye INPS yɛrɛ kan ka yɛlɛmaba minnu kɛ bi ka kɛ ni gɛlɛya minnu bɛ sen n'a ye min ye ɲɛfɔli kɛra o la minisiri a y'a fo jamana ɲɛmɔgɔw ka danaya dali la kan ani maa min n'a fɔra o kɔ n'o ye Usumani Karimu Kulubali ye minisiriso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la INPS bilama ko min ye jɔyɔrɔw ye olu falenni hukumu kɔnɔna na a ka kan bi kuntilennaba minnu bɛ jamana ɲɛmɔgɔw tɔgɔ la ale colonel Asaba Jalo a ka o da a tulo kan laɲini belebelebaw bɛ yen fala ye kuntilennaw bɛ yen ani taabolow bɛ yen k'a ka olu sɛgɛsɛgɛ u ka kɔdi min bɛ yen k'a ka o kiimɛli kɛ ka lakɔlɔsili kɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ ani sisan tiɲɛw bɛ taa ɲɔgɔn fɛ min ye maa minnu bɛ yen n'olu fana bɛ assurance ta u yɛrɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la INPS kɔnɔna na ale ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ lakɔlɔsiliw kɛ ka taa se furakɛliko ta nasira fɛ ani maa minnu bɛ don baaraw la ani minnu ka baarakɛyɔrɔw ko bɛ cogo min na k'a k'o lajɛ k'a k'i jija fana fala ye bɔlɔlɔsira matarafali a ko o ko teliya min ye INPS ye a jɔyɔrɔ ye min ye maaw bɛ taa kuma caman k'a fɔ ko an mɛnna an sigilen ko k'a lajɛ ka dɔ bɔ o la min ye minɛnw ye maaw ka se ka olu dɔn k'o dɔn ka lakari baarakɛyɔrɔ fana gɛlɛyaw n'o o ye baarakɛyɔrɔ degun ye ka dɔ bɔ o la INPS ka wari kani cogo ani cotisation saracogo a k'i sinsin o kan kosɛbɛ fɛɛrɛ ni dabali ka sigi ani maaw ka kuma ɲɔgɔn fɛ baara bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛ min ye n'o ye assurance maladie kura ye fala ye k'a ka jija fana o fana baara kɛcogo ɲuman na kuma tɛ bi na o bɛ se ka ɲɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiri Asaba Jalo a y'a yira sa Jarakɛ la fala ye baara mun b'a bolo baara nɔgɔn tɛ nka n'a ni maaw bɛnna
n'a sera ka ko in kɛcogo faamu ka se ka baara kɛcogo faamu lala ana se ka i jɔnyɔrɔ fin a kɔni ko k'a dalen don a la sabula jamana ɲɛmaw ye danaya d'a kan o ti gansan ye o kɔrɔ sa a k'a cɛsiri INPS yɔrɔ min don fala ye a kumantan tɛ nka fana n'i bɛ s'a kɛcogo la i bɛ se ka baara kɛ ka maaw fana nafa Jarakɛ n'o ye Bakari Idrissa Jara ye a ye layidu ta minisiri ye jɔyɔrɔ min dilen filɛ a ma nin ye fasoko la ale jɔnyɔrɔ fin a la kosɛbɛ min ye baara kɛcogo ye a ye lakɔlɔsiliw kɛ minisiri filɛ ka papiye min d'a ma nin ye ale Idrissa Bakari Jara a b'a dɔn k'a fɔ ko danaya papiye don baara kɛcogo ɲuman papiye don wa min ye INPS ye fana minisiri tɛna tigɛ a la ale ka baara kɛcogo la don nataw kɔnɔna na min ye laɲiniba minnu kɛra sɛbɛn in kɔnɔ a n'a jagoya bi ka se ka olu caman sigi sen kan yaasa INPS yɛrɛ ka se ka bɔ degun in kɔnɔna na Asa Bajalo kɔni y'a yira la sa k'a fɔ ale dalen don a la wa a b'a ɲini a fɛ fana maa minnu bɛ yen n'o ye sɛndikaw ye INTM CSCDTM CSTM a n'olu bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka baara kɛ sabula sɛbɛn min dir'a ma a dir'a ma olu fana bɛɛ lajɛlen ɲɛmaw olu sigilen ɲɛna Bamako Kalabankɔrɔkaw fɛ yen fala ye yen commissaire ale tɔgɔ de ye commissaire principal Samba Jara ale ka dangan o ye commissaire de police Cɛba Kante fala ye k'u ye wulikajɔ kɛ tubabu kalo salen tile 31 ka na bila janvier kalo tile fɔlɔ la sɛgɛsɛgɛli min y'a to sa min ye Kalabankura polisiso de don Kalabankura polisiso min y'a to o sera k'i tɛgɛ da siganamaw kan i b'a dɔn k'a fɔ nin waati in na sanyɛlɛma waati ninnu na fala ye bɛɛ lajɛlen n'i ka fɛɛrɛ maa 4 u sera k'u tɛgɛ da o siganama maa 4 de kan fila yira sa min ye pistolet bɛ olu bolo min dilannen don an yɛrɛ fɛ yan nka a mayɛlɛmalen don dɔɔni min ye maa 5 ninnu ye maa 2 ninnu ye sa pistolet min yer'u bolo cartouche fana tun bɛ a kɔnɔ o la sa min ye sama n'a ka maaw ye u ye wuli ka jɔ kɛ o la sa u ka Jara Kante kɛ n'o ye dangan ye o ni brigade maaw olu ye fɛɛrɛw kɛ sa ka ko sigi sen kan yaasa cogo min na nin ko in bɛ se ka sɛgɛsɛgɛ u ka polisiso fɛ o de senfɛ sa sɛgɛsɛgɛliw y'a yira décembre kalo tile 31 su min ye u ka cɛdenw ye olu bɔra k'u yaala n'o ye brigade maaw ye u ye maa 1 o sɔrɔ sa ale tun bɛ mobili kɔnɔ siganama don min ye nin waati in na i b'a dɔn k'a fɔ wolomasiri tabaw ka wulikajɔ barika ka bon o wulikajɔ de senfɛ sa fala ye u taara pistolet ye ale fana kungo a dogolen don a ka chaise jukɔrɔ a n'a cartouche 5 o la sa ale ɲininkalen ko jɔnni ta ye marifa in ye a ko ko marifa in wa ale y'a san 10,800 90,000 francs min ye maa ye o de bilara ale ɲɛ ka taa marifatigi fɛ yen ale ka taa marifa san koyi min ye polisilakaw ye fala ye n'i y'o fɔ min ye ɲininkali busamisɛn ye u b'o gan i kɔ kosɛbɛ u ye kamalen ɲininka sa k'a fa bɛɛ lajɛlen kɛ ɲininkali ye i hakili sigi fɛn tɛna k'i la koyi anw da ye ɲininkali ye ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka hakilila tigɛ a ko ko ale marifa san min fɛ ale b'o ka yɔrɔ dɔn koyi o la sa janvier kalo tile 2 juma tɛmɛnen u y'u da ka taa a nɔfɛ fala ye tuguni a taara so yira u la anw fɛ yen ko so min Balabugu fala ye yan fa dɛ ale marifa san min fɛ ko bɛ Balabugu o fana o minɛlen o ma kuma caya koyi o ko polisiw bɛ fɛ ka ale kɔnɔnugu bɔ a kɔnɔ ni ɲininkali ale tɛna k'i jɔ ko awɔ k'ale de don k'ale de marifa in dilan o fana ko ale fana ka marifa ale b'a san maa min bolo o tigi fana yɔrɔ man jan yana koyi u bɔra Balabugu k'u kunda Dawudabugu kan min ye Kalaban sira in fɛ fala ye hôtel Olympique kɔfɛ marifa dilanna yɛrɛ bɛ yen a maa 4 bɛɛ lajɛlen min ye Jarakɛ ka Sama Jara ka polisiw ye sɛgɛsɛgɛlikɛla brigade maaw u y'u bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'u ye commissariat sɛgɛsɛgɛliw ni ɲininkaliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a nana ye k'a fɔ sa ko maa fɔlɔ o ye SY ye san 24 BL 118 AG n'u b'ale wele ko Berdi ale ye san 29 ye LB o ye san 23 ye u bɛɛ lajɛlen Sama ye papier d'aw kan ko ka taa n'u ye justice la maa min bɛ i b'o dɔn commissaire procureur t'o dɔn o ye Aïdara ye ale u taara n'a ale fɛ yen
ko bɛ ale ka bolo kan nin waati in na yaasa ka se ka sɛgɛsɛgɛli tɔ k'o lataa ɲɛ kosɛbɛ min ye polisilakaw ye u y'a yira sa ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la u k'u jigi kɛ wolomasiri tabaw ye ko bɛ n'u y'a ma faamu u k'a ɲɛfɔ u ɲɛna u ka se ka wuli ka jɔ kɛ polisi directeur général n'o ye contrôleur général de police Yusu Kone a y'a ka cɛdenw fo nin baara in kɛcogo ɲuman na sabula ministre Dawudu n'o bɛ an ka jamana kɔnɔna lakana kunna a ye nin laɲini polisilakaw fɛ Kalabankura polisiso sa n'o ye Sama Jara n'a ka cɛdenw ye ko k'u fo baara kɛcogo ɲuman na cɛsiri ani timinadiya la Sama yɛrɛ ye wele ma da ka ɲɛsin Kalabankura ka bɛɛ lajɛlen ma k'u ka basigi ani ɲɛmajɔ k'u taalan ye min ye finitigilakaw ye polisiw kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu b'u nagakɔrɔ yaasa ko ye n'u sigalen don a la u k'a ɲɛf'u ye u bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ a ko la cogo min na fala ye nin ka kɔni ye polisiso min bɛ Kalabankura olu sera ka wuli ka jɔ min kɛ kɔkan kibaruyaw la sisan min ye Burkinakaw ye olu ka jamana kɔnɔ lakana minisiri n'o ye Mahamudu Sana ye ale bɔra télévision so la kunna siningo k'a yira sa k'a fɔ ko janvier kalo tile 3 ko fanga daraki dɔ tun bɛna kɛ olu fɛ u sera k'o bali ala n'u ka wuli ka jɔ min ye u ka jamana furancɛla fangatigi kɔrɔ n'o o ye Paul Henri Sandago Damiba ye ko ale de kɔni talen no sa ka bila nin ko in cɛmancɛ la ko sabula ko bɛɛ lajɛlen bɔra a yɔrɔ waleya in kun kɛ kun ye min ye capitaine Ibrahim Traoré k'ale bɔ baara la pewu Sénégalikaw fɛ yen Sénégali pétrole ko a kɛra sana yɛlɛ ye san 2025 kɔnɔna na hakilina fɛn fɛn kun b'u la Sénégali pétrole min sɔrɔ a cayara ka tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kan u ka ministre de l'énergie ani min bɛ pétrole ko dugu jukɔrɔ ko kunna ale ye kibaruya di kununko kunnafonidilaw ma kɔnɔwarikaw fɛ yen fala yɛlɛma sira o daminɛlen don min ye Côte d'Ivoire ye kalata banna n'o ye wasaden kalata ye a yirala sa k'a fɔ o min kɛra décembre kalo tile 27 san 2025 u ka fangatigi n'o ye dagatigi ye kangelen Robert Mabe ale kɔni ye walansɛbɛsɛbɛn di kununko jamanakuntigi ma a n'a ka gouvernement bɛɛ lajɛlen Alassane y'a ɲini u fɛ sa k'a sɔnna u ka démissionner ma sabula o de ye a ko taacogo ye nka k'u ka to yen u ka baara kɛ fɔlɔ fo ka taa se gouvernement kura sigili ma Guinée Conakrykaw fɛ yen an y'o fɔ kununko Claude Puy ale kɔni fatura k'a to kasobon na kaso ɲɛmaaw olu de kɔni y'a fɔ ko jabɛti o de tun bɛ a la wa k'a yɛrɛ tun bɛ koma la a mɛnna min ye farikolo ye fana o kun dɛsɛlen don kosɛbɛ Nigéria wolomasiri tabaw y'a yira sa k'a fɔ k'Américains bɔra ka baara min kɛ olu fɛ olu fana bɛna ta o nɔgɔnin fɛ sabula baara min kɛra u ka pankuruw fɛ sa ka wuli ka jɔ kɛ ka taa yɔrɔw gosi kɔlɔlɔ yira o la bi na olu yɛrɛ na wuli ka jɔ kɛ Américains k'a ko to u ma Ugandakaw fɛ yen min ye kalata ye o ye ni kalo in tile 15 jamanakuntigi kalata fanga sinamatɔ min bɛ yen n'o ɲɛmaa bɛ Bobo Wine bolo k'a ye gilet pare-balles don ko ale ni casque fala ye yaasa a ka se ka kisi cogo min na polisiw mana taa u la yɛrɛkɛ u y'a yira sa kɔni ko ale kɔni ye min donni n'o ye tangalan ye fala ye k'o ci lawale kɛ koyi ko gaz lacrymogène de bɛ ci u la ko fɔ n'a ye o fana ɲini wa min ye campagne ye o de bɛ senna o fɛ nin waati in na Éthiopie tungalataala maa 22 olu kɔni fatura min ye 60 o joginna u tun bɛ camion belebeleba dɔ de kɔnɔ sabu ka taa kɔgɔji tigɛ Afrikaw fɛ yen olu kɔni ye accident de kɛ maa 22 olu de fatura kɔfɛ maa 60 o jiginna u yɛrɛ ka duguladenw ye kibaruya mun di Américains y'a da kununko bɛɛ lajɛlen tulo kan k'u ye bateau belebeleba dɔ cɛsi kɔgɔji sanfɛ min ye pétrole ta bateau ye Irisilakaw ta don k'olu tun bɛ ka bateau in nɔbɔ nin y'a tile damadɔ ye k'u kɔni y'a sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen la min ye Washington ale kɛlen don ka lakɔlɔsili min kɛ pétrole ko la bi ka kɛ ni Venezuela ko ye k'u ye bateau in minɛ yen min ye bateau in minɛli ko hukumu kɔnɔna na Irisiw y'a yira sa k'a fɔ ko yamaruya sɛbɛn bɛ bateau in bolo sanni feere hukumu kɔnɔna na a kan ka kɛ diɲɛ seleke naani ye sariya min sigi o hukumu kɔnɔna na sa bateau in kan ka se k'a ka baara kɛ k'a sɔrɔ degun ma s'a ma Américains y'a minɛli min kɛ sa o na kɛ kuma ye kuma min n'o na ɲɛdɔn don ni waati nataw kɔnɔna na Iran jamanakuntigi y'a ɲini polisiw fɛ sa marifaci min bɛ senna u ka dɔ bɔ o la nin y'a tile 11 maaw bɛ bɔ k'u ka nisɔngoya yira a y'a yira sa k'a fɔ ko maa 27 fatulen kɔfɛ sa min ye polisilakaw ye u k'u mago to u k'a to u k'u ka kumaw fɔ sabula jamana yɛrɛ o ka ɲi a ma yaasa basigi ni lafiya bɛ se ka na fala an bɛ t'e fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na don farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu don wɛrɛ t'a de. o kɔni kuma t'a la sa. e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita si de ka numéro filɛ nin wari ci
wari sera Allo? I ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda Falai farikolo ɲɛnajɛ kuma kelen min b'a la farafinna bi o ye Coupe d'Afrique ye Coupe d'Afrique i b'a dɔn k'a fɔ ko a kɔni bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ la kunun ni bi ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ ye sini ni ala sɔnna a ma min ye quart de finale ye olu bɛ daminɛ o la sa Mali tun bɛ dugu min na a bɛ fɔ yen ma ko Casablanca Mali bɔra ye k'i kunda Tanger kan min kan ka taa kɛ u ka farikolo ɲɛnajɛ kan ka taa kɛ yɔrɔ min na min ye terrain ye Falai u donn'o de kɔnɔ ko ye joueurs ni entraîneurs ale ni fédération maaw terrain de ye aigle ta ka na n'u ye Tanger kaw fɛ yen kunungo nɛgɛ kaɲɛ 18 waati u sera ye a bɛ fɔ ma ko TGV n'o ye terrain vitesse taba ye joueurs bɛɛ lajɛlen n'u ka dege karamɔgɔ b'a kɔnɔ min ye Thomson Sifi sa a y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni ɲuman sera u ni Senegal kan ntolantan min kan ka kɛ Tanger ni ala sɔnna a ma labɛnw na sabati terrain u na olu lajɛ ka se ka taa u ka labɛnw kɛ i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'i labɛn cogo min na sabula olu dɔrɔn tɛ jamana ye min bɛna na bɔ a nɔ na Coupe d'Afrique hukumu kɔnɔna na ka kɛ ni ko yɛrɛ labɛn cogo ye ni kɔni y'anw siɲɛ fɔlɔ ye ka jouer Tanger sabula kabini an taara an ka ntolanci bɛɛ lajɛlen kɛra Casa ale ni Araba ani Maroc ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye sabula Maroc ka kɛnɛ ye yen ye olu tun b'a fɛ ka to yen fo ka taa se ko in banni ma e k'a ma ko ye ka ban wa Falai min ye denmisɛnw ye u ye se min sɔrɔ o don ko u ni Tunisie ka ntolanci la an kɔrɔkɛ n'o ye Ablaye Jara ye ale bɛ yen a ye ja min sɔrɔ an ka jɛ k'o filɛ. Bon, an content ni de don parce que Urusi tun b'an bolo c'était pas facile mais mental kama an sera ka gagner bon rien fait d'abord an b'a ɲini peuple fɔ ka to an hali bi an b'a dɔn Sénégal match a tɛ nɔgɔya mais on va rentrer avec la victoire. Bon même quand on a Urusi ta on était confiant k'a fɔ an bɛ gagner quoi parce que an bɛnnen don an bɛ ka kuma ni ɲɔgɔn ye bon on sent que cette année an bɛ se ka ko dɔ kɛ quoi. Alors i bɛ mun fɔ maliyɛnw ye. Bon ne b'a fɔ u ka soutenir dɔrɔn le reste an b'a kɛ terrain kɔnɔ bon an bɛ ko nafa sugu bɛɛ ka taa ni victoire ye Sénégal match la. Match bɛɛ ye match suguya wɛrɛ match réalité tɛ kelen bon bi match an kun na kun ye an b'a dɔn ou an bɛ gagner bi ka to yan an bɛ tugu an ka objectif kɔ ou bien an bɛ taa so donc le fait que carton rouge taara o ma foyi bɔ an ka bi objectif la alhamdulilayi an kun bɛ min kɔ an y'o sɔrɔ a sɔrɔla gɛlɛya kɔnɔ mais an kun sigilen don ni gɛlɛya ye parce que an b'a dɔn kubu tɛ taa nɔgɔya la. a y'a fɔ n ko sisan kɔni ni bɛ se ka 20 mètres o ka 25 mètres ni bɛ se ka 40 mètres o ka 50 mètres c'est la vie la mort on a rien à perdre hali n'an bɛ ci an ka dɔn k'an ye ballon ta an ka maaw parce que mɔgɔ b'a fɔ souvent k'an ye ko dusu t'an kɔnɔ u k'a yɛrɛ don ko dusu b'u kɔnɔ ballon tan o de an y'a yɛrɛ contre Maroc n'o kuma kelen de fɔ contre Maroc u y'o kɛ nin kuma kelen fana bɛ kɛ n'a ka d'an ye an bɛ se an bɛ se ka bati mais n'an ma ballon ta n'an ma ballon ta a bɛ digi mɔgɔ la mais n'an bɛ bati an ka yɛrɛ kan bɛ yan an b'a mun ye. Ouais an content don fasodenw an y'a kɛ faso de kama Amérique kuma don le pays va s'unir inchallah bon n tɛ se ka fɔ n tɛ forme na mais ala b'a tɔ nɔgɔya. Merci. Le Sénégal c'est une très grande équipe. Voilà maintenant nous on va essayer de rester solidaires, concentrés sur les prochains matchs et inchallah la victoire sera à nous. À 10 contre 11, il a fort, une équipe qui est essayé l'équipe tient en tête. Donc je pense que vraiment on doit être fiers de nous, on doit continuer à travailler et Inch'Allah le meilleur va s'avenir. Tiens la big on est avec du volume là, on continue à agir dans match là. Je pense qu'à monsieur l'équipe Betty avec ces là d'esprit donc j'espère qu'on va amener les sont tirés donc à continuer à barrer à gérer l'état d'esprit match au match pour que monsieur le plus. Carton rouge ko fa mu fo ñu terrain bon carton rouge ko fa fo ñoy bon les gars ay ba donc ouais rouge il va être amna digala donc on joue pour lui, on joue pour le peuple. Donc on peut gagner, il y a à 100%, il y a à 200%. Parce que j'ai regardé champion, ni 50 bon. Donc on va faire nous essayer de nous motiver, comment on va faire terrain. Donc avec ça, on a alhamdoulilah réussi à mouler. Sénégal le bien fait. Ouais, Sénégal bien fait. Nous on a peur des personnes. On a joué le Maroc, on a joué la Tunisie, donc on te sera mourachiné. Donc
an yɛrɛ sera cogo min na tan normalement équipe de bɛ sɔn ka siran ɲɛ donc an m'a essayé ka équipe ni analyser an ye min kɛ ka ɲɛ bi ani min ma ɲɛ bi an m'a essayé ka bɛɛ analyser pour pouvoir avancer encore plus loin. Bon, déjà, ce qu'ils viennent de montrer, c'est extraordinaire. On demande juste de continuer de lancer, de continuer dans l'équipe nationale. Awa, ni ala sɔnna ma sini fala ye nɛgɛ kanɲɛ 16 anw ni Senegal bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Tanger o bɛ kɛ sini juma nɛgɛ kanɲɛ 19 Cameroun ale ni Maroc fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o bɛ kɛ arabakaw fɛ yen min ye dimanche don ye Algérie ale ni Nigeria bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o bɛ kɛ Agadirikaw fɛ yen o ye nɛgɛ kanɲɛ 16 waati nɛgɛ kanɲɛ 19 waati sa Égypte Côte d'Ivoire na ala sɔnna ma min ye jeu concours ye a n'a sigini bɛɛ lajɛlen kan wala ye bi an bɛ dusukasi la an balimakɛ n'o ye Alpha Cheikh Cissé ala ye ale ka kalifa minɛ a la maa min don Gawo maa dɔnnenba don kunungo yɛrɛ a ka fatuli hukumu kɔnɔna na Gawokaw kɔni ye dugawu caman k'a ye misiri kɔnɔna na n'ala sɔnna ma bi janaja bɛ kɛ Bamakɔ yan min ye Olympique kɛrɛfɛla la an bɛ dugawu kɛ sa ala k'a dayɔrɔ sumaya a bɛ kɛ lansara waati an bɛ dugawu kɛ ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔn kiti min ala ko nɔgɔya n'a bɛ taa jɛmu ala ko nɔgɔya ala ka an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don o kɔnɔ a k'an bɛn waati wɛrɛ ni ala n'a kira sɔnna ma ala ka tile yɛrɛ cɛ a y'i keta an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45